Ambalma Maliba Mala Filabo, Malikono Malikoka, and Filibo, Mafago, similar, I don't keep out Keneka. Amanga bidun kibar da min jamna kono kibare ni dogo kun labayna ba maga ci jogulu do ye tasumadu camion sterni ni kari wala siraba chamaka ku chala dugu kono kari do kumega bo ba mako ki kunda wa dugu ka omne na ka jeni o societe ya ka bara ojo kai mara fana na uye tamakela do fana mine no rie do fara dugu dun ka hamika kai ni nyoro du sel ma do ka mine ni kera sababu ye ka jamna de chama siran malifintila ko kon be ku jetsri alibi kala kana ni ken yoro ko folen nuna ani ka lakani segi jamana fambe amebo anga jamana kono ko diwar jamana na kalande million kono to nyugo kunda lokoli sira ka bitene septembre kalo klishigi samba fla an mugon juru kalo saba la fien bo kofe kalo kono to kalambe ku makono ani kimenu kalande woni kalande somo kono ye laben labanke kunu karido septembre kalo kle wolon fla samba fla an mugon juru ni minoni kalanga fe usani Gine jamana na sere sumbaka la jeba dombe ga surya ni oye septembre kalo kile mwan kile samba fla an mugan juruye famo ye wote kala ka karti klani damine sibidi do septembre kalo kile woro samba fla an mugan juru jamana de mun toko sebena kala ta sebe kono ulu ka ngata uwasi dawla u toko sebena yoro mina ku ga karti uta wala sa uwase ka kala take amta Ukraine ka bidon kibar kunche kunu kari dum septembre kalo kle wolon fla samba fla ngwan duro Ukraine faba e mugu ci bado soro Russie fintila kawye drone keme shegi anita ani misil tan sabachi ga uchama minena Ukraine fintila kawfe mo duru fagara ni bingani na ma fla fagara kivu dugu kono bingani kera Ukraine gouvernement ka sigi yoro bala mimbe kivu dugu chamanchela nkera sien folo e kabini kele damnena samba fla ani wan fla wati bingani ka ken yorena Ameriki jamana kuntigi Donald Trump ya jira karido ina ko ale labene do ka section kurata Russie kama Ambalma Maliba Mala Filabo nene keranye gaziye bidu kibarla ama fonyena okambe je wakati wale